Mankutu kɛcogo ɲuman cɛɲi, mankutukɛla ɲuman jolenw fɛ minnu b'a ɲɛdɔn wa n'u ka mankutu bɛ aw nimisi wasa. Annonces, spots ni publicités jamana kan bɛɛ la. Jɛmukan kɛcogoya kuraw, émission de débat, ka jɛmukan sigi jamana kɔnɔna kow kan, ka kumada di fasodenw ma, u mana sɔrɔ jamana fan o fan. Émission musicale, fɔlisen duman jɛmukan min kɔnɔna na ni aw bɛ kunnafoniw sɔrɔ jamana dɔnkilidalaw kan ani jamana wɛrɛ taw, son kuraw ni kɔrɔlenw, aw tulokɔrɔla damuni ani aw ka nisɔndiya kama. Ka fara jɛmukanw kan minnu bɛ aw bilasira ani k'aw ladi taabolo yɛlɛmali ka taa sira ɲuman kan sigida ka ɲɛtaa kama. Groupe de communication Mamelon, kumaso fɔlɔ bɛ Sikaso, radio Mamelon 99.0 MHz. Ka fara radio Lanaya FM kan Sikaso 93.1, radio Nour FM Sikaso 97.7, radio Arc-en-Ciel Buguni 89.1, radio Mamelon Kulikoro 88.0, radio Mamelon Kebila 89.0, radio Mamelon Barawele 101.5, radio Tɔnjɔn La Voix du Mamelon Segu 102.5 ani radio Tissa La Voix du Mamelon Bamako 99.7. Nin kumaso kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ lamɛn Mali kɔnɔ cogoya min na, u bɛ sɔrɔ o cogo kelen fana na internet sanfɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen ka wasa kama. O la commerçants, opérateurs économiques, entreprises ni sociétés, a y'aw jigi sɛmɛ groupe de communication Mamelon na aw lakodɔnni ani aw ka nafa kama. N'i mago bɛ kunnafoni wɛrɛ la, PDG wele 76 05 37 37, 66 05 37 37. GCM, groupe de communication Mamelon, une référence au Mali. Nɛgɛw karafe, nɛgɛw baba, cɛ kelen min ni bolokɔniden 10 b'a la ka baara kɛ nin waati in na, n'a bɛ bitɔn dɔw jigin, n'a bɛ dɔw yɛlɛ, dɔw bɛ tɔnɔmi, tɛgɛ bɛ ci dɔw ɲɛ kan. An ko ale de ma ko Yaya Samakɛ, Sanankuruninkaw ka den mandi, sanankunkan bɛlɛ. Ni ni gun tɔw tɛ kelen ye, ni ni gun tɔw man kan, wa nin ye dankun ye, kun ye, kun ye. Dan bɛ siri dankun na, ale tɛ sigi bɛɛ ye, bɛɛ tɛ se ka sigi. Buguni balimɔnɔ cɛ, fulakɛ faama Bakari Sangare, namara faama ko don ka dankun kɛnɛ sigi. Dankun kɛnɛ, a ye dan sɔgɔ ni ko arajo Arc-en-Ciel kunkan fɛ Bugunikaw fɛ nɔ 89.1. Dankun kɛnɛ, Bakari Sangare, namara faama, seko ani dɔnko kɛnɛ, fɛɛrɛ kɛnɛ, ɲɛnajɛ kɛnɛ, fɔli duman kɛnɛ, wa dansegow ka kɛnɛ. Dankun kɛnɛ, Bakari Sangare, namara faama, arajo Arc-en-Ciel kunkan fɛ 89.1. Nin ye dankɔrɔba kɛnɛ ye, kɛnɛ ye. Foli ni tanto ni waleɲumandɔn, o bɛ kɛrɛnkɛrɛn ka di Manden ni Wasolo donsow kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Donsokɔni kanubaw, an bɛ aw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka aw fo aw sigiyɔrɔw la nin waati in na, ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka da an ka donsow, somaw, domaw, jinɛtigiw, wayibaw, an ka manden kɔrɔma lafasajɛkulu fɛn fɛn ni olu bɛ nin waati in na, ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen di u bɛɛ lajɛlen ma, k'a fɔ aw ma ko aw ni ko, aw dansɔgɔ, aw danse arajo Arc-en-Ciel fiɲɛsira sanfɛ 89 tɔmi buruburu kelen. Studio professeur Bakari Kamiya, ale ye tɔgɔlaso nɔrɔmaba in ale kɔnɔ yan bi wulada in na. Donsobaw ye waati min ɲini arajo Arc-en-Ciel ɲɛmaayaso fɛ ko ka na aw baro ka aw la nisɔndiya, nin ye o waati selen ye. Jɛmukan min ni a bɛna kɛ bonya ni karama ani basigi ale kɔnɔ, ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen di aw bɛɛ lajɛlen ma aw sigiyɔrɔw la nin waati in na. Foli dilen kɔrɔ kɔ aw ma, an bɛ foli ta k'a di an ka dugu mara mansaw ka k'a fɔ an bɛ olu bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka olu fo. Foli kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ ta k'a di an ka ngolomasiri taba fɛn fɛn ni olu bɛ Buguni a n'a nɔgɔndugu la, kɛrɛnkɛrɛnnenya na an ka baba gouverneur a n'a ka cɛdenw, an b'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka u fo. Ka k'a fɔ bi wulada in na, jɛ ka baara ye damu ye Aba Jakite ka taa se Amadu Ture ale ma, Yaya Samakɛ Sanankurunin Yaya, arajo Arc-en-Ciel cakɛla kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ. Réseau Mamilɔn ni arajo Arc-en-Ciel ka tigɛdiɲɔgɔnma hukumu kɔnɔnaw la nin waati na Bamakɔkaw fɛ yen, réseau Mamilɔn ɲɛmaaba Elhaji Bekayi Kɔnɛ, ale bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ. Bugunikaw fɛ yan bi, nɛgɛ karafe ni kuma galama banbannen don Bakari Sangare Namara Fama ale bolo, ka taa sɔrɔ jigiya minɛn talen don ka di association jigiya bulon maaw olu ma. Sɛki Umaru Tɛmɛli ale n'a ka cɛdenw sɛgɛbali ɲinɛbaliw. Amadu Ture, k'a dɔn k'a fɔ ni jɛmukan ninnu banna, kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ Tamara production Amadi ale ka bɔlɔlɔ siraba sanfɛ, n'an ko ale ma ko Tambara production. An ka bɔlɔlɔ siraw fɛn fɛn ni olu bɛ yen, jɛmukan ninnu kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ, k'a dɔn k'a fɔ olu sanfɛ. Bi wulada in na, an bɛ foli di aw bɛɛ lajɛlen ma, ka taa sɔrɔ bi ye octobre kalo tile 5 san 2024, san kalo 10nan kɔni. Yarɔ, san in a b'a la ka terun ka taa fɛ dɔɔnin dɔɔnin. An bɛ foli ni tanto ni waleɲuman dɔn an b'a di an kanuba n'a ladiyabaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma, ka foli d'an ka donsow, somaw, domaw, wayibaw, jinɛtigiw, an b'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka u fo k'a f'u ye ko ni ko o dansɔgɔ. Ni ye jɛmukan ale waati selen ye bi, Amadu Ture, yarɔ bi kɔni an bɛna bi barow ta denmisɛnnin kunda, ka an ka jurufɔ denmisɛnninw caman bɛ yen, caman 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 kɔrɔ k'a fɔ minnu ka dumanw kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ a bolokɔrɔ yan, fo ka taa se an ka sinbi fɔlaw ma. Amadu Ture, yarɔ an bɛna duman kun fɔlɔ an b'a ta an ka funankɛnin fitinin dɔ ale yɔrɔ, k'a dɔn k'a fɔ ni o ye Ala ma hinɛna an ka belebele dɔ tun bɛ an fɛ Buguni mara kɔnɔ yan, Cɛfala, ni an ko ale ma ko Nkɔnifɔ Aruna, ale denkɛ min bɛ yen ko Naba Dunbiya, ale bɛ fɛ k'i sen da, k'a dɔn k'a fɔ fakɛ sen da nɔ na. Ale de ye donsokɔni kalan fakɛ in yɛrɛ fana bolo, ni o ye Aruna Dunbiya Folonba ye, k'a ka taabolow ta. K'a dɔn k'a fɔ Naba Dunbiya, ɔ a ye 22 septembre kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ kɛ, k'a dɔn k'a fɔ Madinakaw fɛ yen. O kɛnɛ kan, a n'an ka dankɔrɔbaw caman karila ɲɔgɔn na. Ni o tɛmɛna ka bɔ yen, k'a dɔn k'a fɔ an tun bɛ Basakaw fɛ yen kununko sufɛ, alamisa ka dugujɛ kunun juma na, Kalaka Yaku ka kalanden min bɛ Yakuba Sangare, ni bɛɛ lajɛlen b'a fɔ a ma ko Kalaka Yaku, ale ye nɔrɔbila kɛrɛnkɛrɛnnenw kɛ, k'a dɔn k'a fɔ a kɛnɛ kan, ani an ka dankɔrɔbaw caman karila ɲɔgɔn na Sangadugu. Ɔ o dumanw bɛ an bolokɔrɔ yan ka taa se Wasolon Dawuda ale ma. Ni Ala sɔnna a ma, fɔliw bɛ an bolokɔrɔ yan bi. Donso den n'a ba k'aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɔ ɲɛnafin na, aw ni ko aw dansɔgɔ. Naba Dunbiya, Aruna Dunbiya Folonba, ale denkɛ, a ka nɔrɔbila min bɛ an bolokɔrɔ yan, an k'o di kanuba ni ladiyabaw ma. I k'a dɔn k'a fɔ donsokɔni kanubaw ka donsow kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɔ ɲɛnafin na. Ka k'i jugu ye, ale mana ɲa jamana mɔgɔ ma, ka k'i jugu ye. Hali bara ɲa Mali tuma nu k'ale bara ɲa la, ale mana ɲa kiliya ɲuman mina, o de ye o de k'i jugu ye. Ale mana ɲa bi mɔgɔ ma, ale mana ɲa. Dansɔgɔ. Ale mana ɲa jamana mɔgɔ ma, o de yɛrɛ ma ka kɛ jugu ye. Dansɔgɔ. Nin ye Naba Dunbiya, Nkɔnifɔ Aruna, Ala ma hinɛna ale la, Folonba kɔni Ale ka denkɛ min bɛ yen, a ka kalanden kɔnɔ min bɛ yen, Naba Dunbiya, nin ye ale ka nɔrɔbila ye. E ka dɔn a ye donsokɔni juru yɔrɔ in ta ni baro sen min ye, a y'a ta ni ladilikanw de ye, a y'a ta ni an bɛ ɲɛnamaya waati min kɔnɔ nin ye, adamadenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ, min bɛ mɔgɔninfinw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ, min kɛn bɛ ka bɛɛ lajɛlen kɔnɔna fili, min kɛn bɛ kɔnɔna bankow ye bi, k'a dɔn k'a fɔ bunadamadenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ, nin fana kɛ nin a da sera o dɔ ma. Amadu Ture, diɲɛ ye waati, diɲɛ ye yɛrɛ fana tan to yɔrɔ ye. Gɛlɛya tɛ diɲɛ kɔnɔ dɛ, waleɲumandɔnbaliya de kɛn bɛ ka bunadamadenw de sɛgɛn. Bamananw ko ten bamanankan na ko cɛkɔrɔba delila cikɔrɔ ye sɔgɔmada fɛ ka wuli ni dulokiba ye. Denmisɛnninw bɛ wuli ka na cɛkɔrɔba fo, buwa i ni sɔgɔma. Denmisɛnninw bɛ wuli ka na cɛkɔrɔba fo, baba i ni sɔgɔma. Nka don min na ni cɛkɔrɔba kana duloki kɛra fila ye walima saba, n'a wulila ni o ye, denmisɛnw n'a fɔ k'i n'a sɔrɔ ko ba man kɛnɛ bi. Bamanankan n'a kɔrɔ bɛ ɲa. Kun den bolo kunbatigi nin sɔrɔ, bolo den bolo bolobatigi nin sɔrɔ, sonsori cɛ fɛn dɔ di an man kɛnɛ, mɔgɔ kana kɛ ko fo safo nɛdunu ye, an filɛ kɔnɔ ko facɛ fanko. Haruna Dunba, nin ye ale de denkɛ mankan ye, Naba Dunbiya kɔni, ka bɔ Bugunikaw fɛ yan kɔni. Cɛfarin kunnajɛ k'i ma dun ma manka ka ne kɔnɔ n'o y'a dabali wele ne ma wa sumu ne na ma ne wa dolo ne ka wuli fɔlɔ fɔlɔ dontolu ye a wele jaba de ko ko nin sɔrɔ bolo an bolo kɔnɔ ko fa de fɔ n ko ɲɛ bila n'a sɔrɔ mɔgɔ kelen tɛ diɲɛ ban. Siga t'o la. Tɛrɛbɛ wale sumamole ina miiri minnu bɛ n kelen nafa miiri ma diɲɛ ban. Maa den fɛn de jama ɲinɛ dunuya, maa dɔ ko ye donso dunuya, maa dɔ ko ye sabutigi ye dunuya. Ne ni wolo fɔ ɲɔgɔn kɔ, mɔbolo faraba ɲɔgɔn bɔ, ka ɲɔgɔn bɔ donso yɔrɔ dunuya, ka ɲɔgɔn bɔ loni ko dafa den man kɛnɛ. Den bɔra fa la fa kojugu tɛ, falajigi den sɔrɔ man di benbalajigi de. Ayi ma dun ka mɛn. Dansɔgɔ Dunbiya. A ye sabali sa, dɔ bɔ mankan na bayi. Ee dun ka y'an wele. Cɛmɔgɔ ni siri ko ma fa yɛrɛ kotigi de maa wele furabaden ko kun ni sere ni surabɔrɔ. Ne nalen fɛn de dɔrɔn na ayi bara la. Dansɔgɔ. Maa ne ma ko sogola bolo ɲangɛnɛ, Mamadu la kalanden ni surabɔrɔ. Maa ne ma ko sogola bolo ɲangɛnɛ, faso kuma bɔ baga ni fɛ ni surabɔrɔ. Dansɔgɔ. N'an ka dusu yi ko fɛ ye kurulaminɛ yan ɲɛnɛkɛla dusu wele k'an donso bɔbɔ ma wele k'an ɲɛnɛkɛla ale ka sogo kɛnɛ di ne kɔnɔ ma ɲɛnɛkɛla di ale ɲɛfilɛ sumana kun tɛ diɲɛ ɲɛ la. Dansɔgɔ. Donso y'a mago ɲɛ mɔgɔ ye ni surabɔrɔ. Dansɔgɔ. E ma dunu ka mɛn. Cɛ ne bɛna janjo fɔ fa diɲɛ ɲango kana ya banba ni dugu yoko ma ka siri bɛ segu sumale jarija kɔnɔ donso b'a ye kɛ ala dɛ dɛ. Dansɔgɔ. Buguni dutu ye mawle kan domini wulen bɛ mɛn parce que wulen donso suma la buguni ka ya kɔ kun bɛ mɛn buguni morifiri donɲɔ. Dansɔgɔ. Ayi ma cɛ fɔli ka mɛn ma. Dansɔgɔ. Hɛrɛ janjo ka na denkolon fɔlɔ fɔ kan dɛ kana to jama ka juguya sababu bɛna ka mɔgɔya dɔ fa nɔgɔya kana to jama ka juguya awale wele faso ɲɛ i jɔlen na dunuya Dansɔgɔ. den ko k'i bɛ tɔgɔrɔ ko kɛ, den ko k'i tɛ tɔgɔrɔ ko kɛ, nin ye san kelen fɔli ye fɔ tɛ a bolo la. A bɛ wele kɔnɔntigi yiri ni sɛ ni sɔrɔ fantigi yiri ni wala ŋɔnifɔjatigi la mɔgɔ ni sɛ ni so dugukolo n'o tɛ feere jama dɔ ma dɔ lamini suma la. O tiɲɛ. Fɛrɛfɛrɛ mɔgɔ ɲa mɔgɔ bɛ dɔn jamana ni dɔgɔ ne maa ye o kuma kɛ farajɛ mugu la donso suma la nankɔ bɛ mɛn cɛfala dugu nɔfɛ n'o ye buruba daba bere don ɲɔgɔn kɔrɔ fɔ Haruna Sumale filala ka ya donso suma la kɔrɔba famusa bɛ min n'an sigi duguma nankɔnɔma nama donso sumara ko bɛ kɛ nama ndodo ka ya donso sumale donso nama donso birikɛra ale ɲɛ bila n'a sɔnna wa den mun Dansɔgɔ. Maa ne bɛ se janjo kura ɲɛfɔ maa ne tɛ se janjo kura ɲɛfɔ janjo tɛ denkolon fɔlɔ ye ɔɔ dun ka ɲɛ an bɛɛ tɛ wuli la. Amadu Ture, nin fɔra Mande ka kan gɛrɛgɛrɛ la. Nin ye ngɔnifɔ Aruna Dunbiya Folonba, a denkɛ min bɛ yen ko Naba. Yarɔ, Aruna Dunbiya dankɔrɔba in yɛrɛ fana, a ye soto. I ka dɔn k'a fɔ anw ka Manden donsongɔni fɔ ninnu kɔnɔ, an bɛ se ka Aruna Dunbiya, an tun bɛ ale jate a cɛkɔrɔbaw fɛ kabini Modibo tile. I ka dɔn k'a fɔ cɛkɔrɔba in tigɛw tun bɛ, i ka dɔn k'a fɔ cɛjuru ninnu kan, fo ka na kɛ saya sera a ma, tigɛw ma bɔ cɛjuru in kan. Aruna Dunbiya, a ye ngɔnifɔlaw kalan, a ye denmisɛnw kalan donsongɔni juru wɔɔrɔ in ale la, ka se ka Manden kɔrɔma ni caman bɛ yen, i ka dɔn k'a fɔ u ɲɛna. Yarɔ, a ka kalandenw caman bɛ yen, kɛrɛnkɛrɛnya na an ka ngɔnifɔ kɔnɔ dɔ bɛ Bamakɔkaw fɛ yen ko Koninba Jara, an bɛ ale wele ko Suruntu kɔnɔ. Yarɔ, k'a fɔ ale ye karamɔgɔ fɔlɔ de ye Aruna Dunbiya. Ɔ Folonba fana, a ka kalanden kalan ninnu na, an ye minnu yɛrɛ fana koladɔn Koninba Jara ale kɔfɛ, o ye a denkɛ nin ye, Naba Dunbiya, ni a sigiyɔrɔ bɛnnen don, i ka dɔn k'a fɔ Aruna Dunbiya Folonba ale yɛrɛ ka dugu yɛrɛ ma, Bugunikaw fɛ yan. Naba Dunbiya min, a bɛ Buguni dɔn kosɛbɛ, barisabula fa ni fakɛ in, a bɛ san 20 bɔɲɔgɔnko bɔ ani fakɛ in bɛ munumunu salow la Buguni mara in ale kɔnɔ yan. An bɛ se k'a fɔ donsodugu ka dɔgɔ ni Aruna Dunbiya ni nin funankɛnin nin u ma jɔ dugu min. Yarɔ, sayaw yɛrɛ bɛ se cɛkɔrɔba in ma waati minnu na, ale tun kɛ mɛn k'i tigɛ yɛrɛ bɔ juru in kan pepewu. Naba in de tun bɛ juru wɔɔrɔ in terun a kɔfɛ, denjuru ni sangbajuru ni bajuru, Naba de tun b'a fɔ. Aruna Dunbiya tun bɛ dɔnkili yɛrɛ fana da a kɔrɔ. Ni saya nana ale minɛ, Naba ko ale tɛna to sigi ye ten, ale bɛ sɔn fakɛ ka sira min tun bɛ yen, fakɛ fana ka jɛɲɔgɔn sira min fana tun bɛ yen, yɔrɔ k'a fɔ ale bɛ tɔgɔma ka bila olu ma, o tɔgɔma ka bila olu ma. Kɛrɛnkɛrɛnya na, san o san kabini Modibo tile 22, depuis Mali ye a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta, Madina Kurulamini, san o san olu bɛ 22 septembre min labɛn, Aruna Dunbiya Folonba ale de tun bɛ taa, i ka dɔn k'a fɔ Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya o la, o ɲagaɲaga hukumu kɔnɔnaw la, ale tun bɛ taa o la ɲɛnamaya ka donsow la tulonkɛ Kurulamini bɛɛ lajɛlen. I ka dɔn k'a fɔ denkɛ in yɛrɛ fana ma o sira bila. Ɔ donso minnu yɛrɛ fana ni fa fana tun bɛ jɛ la, olu fana ma sira in yɛrɛ fana bila. Ɔ ni a waati in sera, u bɛ wele bila Naba ma, ale bɛ taa ni ka taa ni kokɔrɔba in ka taa lawaleya. An bɛ foli di, i ka dɔn k'a fɔ Buguni n'a nɔkandugu kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. An bɛ se k'a fɔ tare tare, an bɛ se k'a fɔ tare tare ka sababu kɛ mun ye? Aruna Dunbiya min ni a minɛna an na, ani an ka cɛw jɛna ɲɔgɔn fɛ, i ka dɔn k'a fɔ n'an ka donsow jɛna ɲɔgɔn fɛ, n'an ka somaw yɛrɛ fana jɛna ɲɔgɔn fɛ, furusiraw, baden siraw, ka dɔn k'a fɔ a ye nɔ dɔ tora a kɔ min kɛra fa ɲɛnɛ yanni ka se fa kɔ yɛrɛ fana ma. O Aruna Dunbiya, a denkɛ Naba min fana filɛ nin, bonya ni karama de b'a yɔrɔ. Ni maa min mago bɛ a la, a ka nɛgɛjuru siraw bɛ an bolo yan. I ka dɔn k'a fɔ Aruna Dunbiya fana tun bɛ wele bolo min kan, ale yɛrɛ fana bɛ wele, i ka dɔn k'a fɔ o bolo in ale kan. An bɛ foli ni tantu ni waleɲuman dɔn di kanuba ni lajɛbaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. An bɛ jɛ ka sira di, an y'o de fɔ, an tun bɛ munumunu salow la. Ɔ munumunu salow kɔnɔnaw la, an tun bɛ Basakaw fɛ yen, kɛrɛnkɛrɛnnenya na Basa Siriki, ale furumuso y'an sɔn den. Ɔ denmuso o denkundiw de tun bɛ yen, ka dɔn k'a fɔ jumadon, alamisa su fɛ ka dugu jɛ juma na. Ɔ a ye wele bila Manden ni Wasolo donsow ma, ka wele bila teri siraw ma, Basa Siriki Dunbiya, ka wele bila jɛɲɔgɔn siraw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Kɛrɛnkɛrɛnnenya na, a ye jurufɔ kɔnɔ dɔ suganti, ka dɔn k'a fɔ nin denkundi ale la, ni o ye Kalaka Yaku, Kalaka Saka ka kalanden min bɛ yen ko Yakuba Kalaka Yaku, ni bɛɛ lajɛlen bɛ ale dɔn ni a ye a kɛnɛ kan. I ka dɔn k'a fɔ an ka dankɔrɔbaw caman tun bɛ yen, Bakɔnɛ ka bɔ Bugulakaw fɛ yen, dankɔrɔba in tun bɛ kɛnɛ kan, ka taa se, ka dɔn k'a fɔ Ɲɛnunkaw ma, dugu bɛɛ lajɛlen tun dafalen don, ka se, ka dɔn k'a fɔ Siriki Dunbiya yɛrɛ fana kanubaw caman ma. Amadu Ture min bɔra, i ka dɔn k'a fɔ o kɛnɛ kan, an ka diɲɛ k'o di kanuba ni lajɛbaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Bi wulada in na, an bɛ foli di an lamɛnbaa fɛn fɛn ni olu bɛ bɔlɔlɔ sanfɛlaw kan, kɛrɛnkɛrɛnnenya na nansara jamanaw na, farafinden minnu bɔlen bɛ ka t'u sigi nansara la, n'u hakili bɛ anw ka Manden kɔrɔma in ale la. I ka dɔn k'a fɔ an bɛ foli di olu kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma, kɛrɛnkɛrɛnnenya na Mansa Musa Dunbiya, an b'a sɔrɔ ni k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya na Mansa Musa Sumaworo, an b'a fɔ nka numu bɛɛ ye kelen sa. An bɛ foli di a ma bi wulada in na Faransikaw fɛ yen, kan ko i ye kunnafoni min bila ni Ni Ala sɔnna ma, jɛmukan laban na, an da bɛna se i ka dɔn k'a fɔ kunnafoni ni ale ma. An ye welekanw sɔrɔ, e m'a ye, jɛmukanw basigilen don bi kosɛbɛ ka sababu kɛ i ka dɔn k'a fɔ o dusumakasiw ye ani o kinikiniw ye. An ka o dankɔrɔba in kɛrɛnkɛrɛnya na, an bɛ segin a kan, Burama Bagayogo ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ni Kalabankɔrɔ Burama Bamakɔkaw fɛ yen, i ka dɔn k'a fɔ ni a tun bɛ fayidaw di an ka fɔɲɔ siraw sanfɛ. O Burama Bagayogo, ni Ala sɔnna ma, an da bɛna se a ma bi. An bɛna caman fɔ i ka dɔn k'a fɔ dankɔrɔba in ale kan. I ka dɔn k'a fɔ an bɛ foli di aw bɛɛ lajɛlen ma. Aw ni ko Kalaka Yaku, a ye min fɔ ba Kɔnɛ ka bɔ Bugulakaw fɛ yen, an bɛna o lamɛn ka tila tuguni kɔ. A ye an ka funankɛnin dɔ fana sɔrɔ, an fana bɛna fɔlɔ i ka dɔn k'a fɔ ko duman di kanuba ni ladiyabaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Aw ni ko, aw dan sɔgɔ. I mana kɛ nafolotigi ye, i ka kanu mɔgɔnɔden Musa, i mɔgɔnɔden. I mana kɛ jamatigi ye, o i ka kanu tɛ mɔgɔnɔ ye. Kɔnɛ. Fakole ma dugu ma, aa jɛgɛ jigi nɔ mɔgɔnɔden. Yago a fɔ na mɔgɔ ma ko fakole jama ɲɔgɔn Kɛlɛkɛ yiri ni sɔngɔ ye, n b'a fara ka fɔ bɔra n ye. Dunu ma ɲɛ, maa de don kun dɛ. Ala min ka nafolo tigi ye, ka waso. Dan sɔgɔ. N'i bɛ min kɛ n ye, a fɔ a ye dɛ, kalanden don wa n dɔgɔnin don. Ala min ka jamatigi ye, ka waso. Amadu Ture, dugusɛ tɛ tɛ pan dugu si kunna k'a ka dɔgɔ. Ɲɛnamaya in de sigilen bɛ nin kan. Sinakurunin ya ni min ye an jate, an yɛrɛ kun yɛrɛ fana ka jɛn ni k'aw fana jate. Waleɲuman dɔnbaliya man di, a ma fɔ ye ko gɛlɛya tɛ diɲɛ kan. Waleɲuman dɔnbaliya de kɛn bɛ ni ka diɲɛ mɔgɔ sɛgɛn kɔnɔ. A barika Sangadugukaw ye nin don, kɛrɛnkɛrɛnya na a barika Basakaw ye, Basa Siriki n'a dɔgɔw kɔnɛ. Yaku fɔli kɛ Burama kan, ne ni Sidiki ta kelen de ye. N'i bɛ se ka fɔli k'a ka fɔli kɛ sɔrɔ ni ko nin a bɛ Burama kan. Basa Siriki yɛrɛ dɔgɔkɛ Burama Dunbiya, ni ye a selen o ma, n'i sera Burama Dunbiya ma, i ka dɔn k'a fɔ i sera Basa Siriki n'a jɛɲɔgɔn kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Jurufa yahu dɛ. Naamu. Sanyɛlɛma kɔnɔ fɔlɔ yɔrɔ min na. Naamu. Burama. Na. Sanyɛlɛma tun ma sɛbɛn yɔrɔ min na. Naamu. Ne nalen mamuso fɛ yen. Nka i b'a basa ta la basa dɛ. Naamu. A kɔnɔ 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 ma jurufa yahu. Naamu. I mana wa wa si la kala tɛmɛ su fila la. Naamu. Ko ka ca. Siga t'o la. Naamu. A ko diɲɛlatigɛ ye waati waati yɛrɛ ye waati. Naamu. Ko hakili tɛ da maa bɛ kolo sɔrɔ. Naamu. Lafɛ nɔfɛ lafɛ bɛ b'i la. Naamu. Burama. Na. An nana baro la. Naamu. Ne nana sɔmɔ na kana foli kɛ basa wulada la. Naamu. O y'a sɔrɔ kɔnɔ min bɛ n kɔnɔ kalo kana tɛmɛ su fila la. Naamu. O de ka ɲi k'a mun kasi. Naamu. O ko ka ca. Naamu. A nana su kelen malo kɛ basa ya. Naamu. Laturudala denmisɛnnin dɔ ye. Naamu. A tɔgɔ cɛkɔrɔba de. Naamu. A kalaga yaku. A nana don kɔmɔri kɔnɔ de. Naamu. A sɔrɔ n bɛ kɔfɛ ko de rɔ. Ale b'olu cɛ k'a yɛrɛkɛ. Naamu. Mɔgɔ in ma ban nka dɔgɔyali dɛ. Naamu. A ye buguri da. Naamu. A ko fɔli bɛ sɔn ka di yan. Naamu. Mɛ laturu wulilen ko badu ni dimi a ko ni ni dimi k'i bɛ taa bugɔ sɔrɔ. Naamu. Nabila Musa. Naamu. A ko n'olu ma kɛ saya ye. An bɛ wele saya dɔ la. Na. Mɛ ka boli badu rɔ dɛ. Naamu. Ne ka laturu lajɛ. Naamu. Mɔgɔ ye ko dɔ ko wɛrɛ ɲɛ la. Siga t'o la. Ne ko nka i dimi fɔ mɛ ko saya tɛ. Naamu. A ko ko saya ye. Ne ko cɛkɔrɔba laturu mana kojugu f'i ye kana fɔ k'a kɛ kojugu ye yan. Naamu. Dansɔgɔ. Pari ba minnu bɛ dalen don la. Naamu. Ko ɲɛma la laturu dama mo. Naamu. Ɲɛ fɛn min na ne yɛrɛ ɲɛ o la. Na. N'i ye laturu da o tigi ye. I bɛ kuma tɔ ni to. Naamu. Kuro fere, yirijugu fere. Ne ko k'i na kuma min fɔ sisan. Naamu. Kuma ni mɔlɛ ye tiɲɛ kuma la mɛ mɔgɔ tɛ tiɲɛ ko. Siga t'o la. Naamu. Tubabuw ko ko laturu. Na. O fagama ye ko laturu ma. Naamu. Ko kala tugulen d'a kan. Ko laturu bɛ kuma dɔ fɔ k'a tɛ kɛ. Naamu. K'a bɛ kuma dɔ fɔ k'a bɛ kɛ. Naamu. Laturu kolabanso ye o ye o ye Musa ye. Naamu. Kulubali dan ni sɔrɔ k'i ta ta don k'i bɛ dan tɛmɛ yɔrɔ kuma bɔgɔ minɛ. Naamu. Ka bɔlen saya la ne ko jɔn saya di ka bɔlen ba don. Naamu. Kalankala dun ko ko kala turulen da kan. K'a bɛ se ka kɛ tiɲɛ ye wa k'a bɛ kɛ nkalon ye. Naamu. Cɛkɔrɔba kɔni ko ko mɔgɔkɔrɔba kɔni ka saya don. Naamu. K'ale kɔni t'a bɔrɔ dɔn. K'ale kɔni ɲɛna k'a bɔlen ba du kɔnɔ. Naamu. Ale baro kɛ ne ni hakili tɛ ɲɔgɔn fɛ. Naamu. Basa kɔnɔ yan ne ye baro kɛ yan ne ni hakili tɛ ɲɔgɔn fɛ. Nka ne kɔni fɔ a kelen. Naamu. Dansɔgɔ. K'a bɔ sisan ɲɛna. Naamu. Yarɔ a bɛ ka baro min kɛ nin ye baro nin b'a la ka kɛ a ka tɛmɛnen kɔrɔman dɔw kan waati min na a ka dɔn k'a fɔ a wulila Basa Sidiki ka sayɛlɛmaw kɛnɛ O kan y'a sɔrɔ ale sama de ye sanyɛlɛ kalo ma. Karamɔgɔ so kelen ma. bamuso saya na dankɔrɔba in galo ni ka to i ka dɔn k'a fɔ o bara kɔnɔ ɔ, a b'a la ni ka olu ɲɛfɔ nin waati in na e ka dɔn nin kɛra Basakaw fɛ yen alamisa tɛmɛnen sufɛ ni k'a dugu jɛ kununko juma na Ko n ye bamuso. ɔ an tun bɛ numudenw numudenmisɛnninw Basa Sidiki ka k'a fɔ ale ye furumuso Ajaratu a y'an sɔn denmuso ka fɔ an tun b'o denkundi de kɛnɛ kan nisɔndiya ko don a kɛra ɲagaɲaga ko ye kosɛbɛ min kɛra bonya ni karama bɛɛ lajɛlen an bɛ basakaw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka u fo ye bi wulada in na an bɛ basa dugutigi fo ka alimami fo ka donsoba fo ni ka basa kamalenkuntigi fo ni waati in na musokuntigi yɛrɛ fana bɛ fo sanankurunin yaya dankɔrɔba in ye namara faama kanu kojugu a ye n bonya kosɛbɛ a kɛra namara faama fɛ basakaw ka Sidiki Dumuya kɔnɔ basakaw ka sucɛ dɔnnibaaba in ne ko don turabutigi ni kɔntɔrɔnbolitigi yaya Samakɛ ne ma deli k'a fɔ ye kumaso in kɔnɔ ko dɔnni kumakɛba cayalen don nka dɔnnibaa tɛ bɛɛ jɔn ye dɔnnibaa ye bi wulada in na kala turulen bɛ jɔn de ka dɔnni kan basakaw ka Sidiki Dumuya kɔnɔ koromakɛ kɔnɔ jɔn de bilala a la k'i ni Ala ka di cɛw cɛ bilara la i ni Ala man di nka juru dalen bɛ i ka dɔn k'a fɔ a dɔgɔkɛ min kan nin ye Burama kɔnɛ basigi masakɛ kɔnɛ numu denmisɛnninw na gbenkurunin an b'a fɔ bi wulada in na a barika babala Bakari Sangare namara faama ye nin don i ka dɔn k'a fɔ basakaw fɛ yen a barika bonyaw caman na halisa ni kalaka yaku bɛ ɲɔgɔn fɛ kɔnɛ nin y'a selen i ka dɔn k'a fɔ dankɔrɔba dɔ ma basa Sidiki badenkɛ n'a sinjikɛ bugulakaw ka ba kɔnɛ kɔnɛ n'ale sɔnna ko min ma basa Sidiki sɔnn'o ma n'ale yɛrɛ fana banna ko min ma basa Sidiki bann'o ma kɔnɛ makɔnɔ jara n b'i fo Seguba Tarawele ka makɔnɔ de ko don funankɛnin ni hakili ye an b'a fɔ bi katikaw fɛ yen Bakari foli y'i ta ye bi wulada in na an bɛ nin bɛɛ fo aw ni ko aw dan An silen Amadu Ture an silen basakaw fɛ yen siɲɛnaw bannen kɔrɔ ne ni Burulayi Tarawele junior ka taa se Banan jeliba n'a dɔgɔninw ma ani Burulayi furumuso an y'an kolonkolon i ka dɔn k'a fɔ ni ka se Bugulakaw fɛ yen nka ka taa foli bila Ba Kɔnɛ la i ka dɔn k'a fɔ a faso la a barika ba ye kɔnɛ bonya ni kunbɛncogo ɲuman na ani kanu yirali la Bakari Sangare namara faama la a barika nin tɛ Sangadugukaw fɛ yen bi Basakaw fɛ yen an ka cɛkɔrɔba ɲuman in bɛ yen Bayisa Dumuya kɔnɛ nka Burulayi ko ko ne ka fɛn in fɔ fɛn in fɔli ma nɔgɔn namara faama ma nka a tɛ ɲɛ n bɛna fɔ nka ko fɛn in sen kɔni Burulayi k'a fɔ n'o tɛ o don Naninkaw ka jeliba da tilara a la a y'a fɔ ko wulusen Burulayi Nani jeliba y'a fɔ dɛ a ko ko wulusen nka ne b'a la k'a tigi ɲini n ma se k'a dɔn n ye ɲininkali kɛ basa in don kosɛbɛ ɔ nka n bɛna n bɛna cɛkɔrɔba ɲininka nka Isa Dumuya kɔni Bayisa n bɛna ɲininka wulada in na ni a y'a sɔrɔ wulusen maa min ko don. A fɔ naamu ko la ba wuli ni su naamu e ko ba dɔ ko ba wuli na cɛ wuli ni ni su naamu sɛnɛkɛ cɛ bɛ hinɛ wolo naamu kanu ni yɔrɔ la kanu kɔnɔ kɔnɔ sa dugu mana kila cɛ bɛ ni jaga yɔrɔ ba wuli su wuli nama kɔnɔ sani mɔgɔ ye ɲɔgɔn ye naamu ko la ba An bɛ basakaw ka école maître ye an b'a fo bi wulada in na a barika kanu yirali la namara faama Amadu Ture a fɔra i ye ten ko sanfara in dalen bɛ kanu na ka dugumakolo in da kanu dɔ fana na ne ma deli k'a fɔ e ye kumaso kelen in kɔnɔ yan n ko Bakari Sangare namara faama n ko ne tɛ dɔnnibaa ba fɛ naamu Amadu Ture ne ma deli k'a fɔ ye ko n tɛ nafolotigiba fɛ maa fila de ka di Bakari Sangare namara faama ye maa fɔlɔ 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 o ye ne kanubaa ye filanan o ye karibaa ye a ma fɔ ye ko ne kanu ma dusukun sɔrɔ dɔrɔn ko jigiya in tɛ se ka sinsin A y'a barika kanu na namara faama ye. Karamɔgɔ i ni su, Musa karamɔgɔ i ni su, Yaku karamɔgɔ i ni su. Mɛti baro mɛdina ngulu baro mani nɔ. Mɛ sɔngɔ baro sɔngɔ ngulu baro mani nɔ dɛ. Bulaba. Amadu Ture, Bugulaba ye cɛkun ye. Samaya kelen tɛ ni i ta t'i tɛ ye. Samaya kelen kuma. Wa Amadu Ture, Bugulaba ye cɛ kariyalen ye. A barika kanu minɛni na namara faama ma kɔnɔ. Nkɛ. Ala yaku ko i ni su. Dɔ ye suma ye wari b'i bolo mɛ i ni mɔgɔya tɛ marisi. Suma nana, sumaya ye mago ɲa funankɛnin min ye. N'a kɔnɔ dalilu y'a ta ye. Basa Sidiki i ni su, i tɔgɔ mana k'i suma. Nafolo b'a kun a b'a diya. Wa a ye barika yɛrɛ fana ɲini lɔnni in fana kɔnɔ ka tila k'i sigi lɔnni in kan. Mɔgɔya tɛ marisi, dali seko la ni mɔgɔya tɛ marisi. Basa Sidiki ni mɔgɔya bɛ marisi. Ne wolo sɔgɔma Sayibugu. Alasani Mori yɔrɔ la. Sidiki bolo basa. A barika. Ba bolo b'o la. Bugulaba barika. Sali Goyita an b'a fɔ bi wulada in na kɔni. O ye mɔgɔya de ye dɛ. Cɛ Alasani nɔ ne de y'u wele. Ni tun y'an ye Basakaw fɛ yen, k'a dɔn k'a fɔ Sidiki Dunbiya, k'a dɔn k'a fɔ ale ye furumuso Ajaratu Yansɔn denmuso denkundi kɛnɛ kan. An bɛ dugawu kɛ den ye ko Ala k'a fa ma mɔ ni k'a ba ma mɔ, Ala ka yelen kɛ an ta ye ni k'a bugɔ a dɔgɔ ye. Amadu Ture, k'a dɔn k'a fɔ ɲɛnamaya in bi tan de, a kɛ n ye n yɛrɛ fana k'a kɛ i ye. K'a dɔn k'a fɔ kɛ n ye yɛrɛ fana ye mun ye, maa caman bɛ yen olu b'a jate k'a fɔ k'i ka nafolo bɔ k'a di bunadamaden ma. Ni maaninfin ni kun ye mɔgɔ kanu dɔrɔn, o y'a kɛlen ye ka ko dɔ kɛ i ye. Ni maa ye kanu yira i la, i yɛrɛ fana ka segin i ka kanu in yɛrɛ fana yira a la. I k'a dɔn k'a fɔ an bɛ foli di Basakaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma ye ka Sagadugu bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka u fo dakurunya kelen bi wulada in na. Kɛrɛnkɛrɛnnenya na an bɛ Sidiki Dunbiya an b'a sɔrɔ ni k'a fo, ka Bayisa Dunbiya an b'a sɔrɔ ni k'a fo, ka Sidiki furumusow bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka u fo. An ka cɛkɔrɔba ɲuman in yɛrɛ bɛ Sidiki fakɛ, an b'a sɔrɔ k'a fo, ka foli di Sidiki dɔgɔw n'a kɔrɔw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. An bɛ Burama yɛrɛ fana sɔrɔ k'a fo. I k'a dɔn k'a fɔ a barika namara faama ye nin don. K'a dɔn k'a fɔ Baba ko k'a di namara faama ma ka kanu yira. Y'a ko cɛbɛn dɔ bɛ nalen ni Ala sɔnna ma ko o kɛnɛ kan, ɔ ko ka baba in kɛ ko ka dunanw fana. A diyara an ye kosɛbɛ, an bɛ dugawu kɛ Ala ka sijan ni kɛnɛya ni labanko ɲuman Ala k'o di an kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Burama k'a dɔn k'a fɔ a ye nin di denko min kama, an bɛ dugawu kɛ Ala ka den in balo, Ala ka den in balo, Ala ka den in yelen kɛ an ta ye, Ala k'a kɛ mansa ye. An bɛ foli di an kanu ɲa n'an lafasabaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma, ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen ta k'a di an ka donsow somaw fɛn fɛn ni olu bɛ Manden kɔnɔ. Yarɔ n'i ye Manden fɔ, i ye Mali ni Kɔnɔwari ni Laginɛ i ye o fɔ. Ni an donna Kɔnɔwarikaw fɛ yen bi, an bɛ foli di an ka dankɔrɔbaw caman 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 ma, k'a dɔn k'a fɔ minnu kɛra k'a dɔn k'a fɔ an fɛ, minnu yɛrɛ fana y'an bonya, minnu y'an ka baara in yɛrɛ fana ja don an na. O fɔlɔfɔlɔ, k'a dɔn k'a fɔ an bɛ foli di Maca Kɔnɛ ale ma, Bigirinin nafa wulafara donso, donsokɛ tana cɛnbali, an b'a sɔrɔ ni k'a fo. Ni ka taa Irekaw fɛ yen, an bɛ Mama Tanba, Idi Tanba, Baharu Tintinkan tubabu, an b'a sɔrɔ ni k'a fo bi wulada in na. Ko ne ko k'a ni ko ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen ta k'a di an ka dankɔrɔbaw cɛla dankɔrɔba dɔ bɛ Irekaw fɛ yen, alu karamɔgɔkɛ de ko don Dirisa Nafa, an b'a sɔrɔ ni k'a fo ni waati na, ko n'a tulo kasira k'a tɔgɔ jugu tɛ an da. K'a dɔn k'a fɔ dɔnniba don, siga t'a ka dɔnni na, dɔnni banbannen bɛ, k'a dɔn k'a fɔ dankɔrɔba min bolo Irekaw fɛ yen. A barika ka Bakari Sangare namara faama jaabi dakurunya kelen pe, an kelen kɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ an ɲɛmakaw fɛ yen. Maca Kɔnɛ ale ka sayalɛmaw gun kan, an bɛ foli di Kɔnɔwari nkɔnifɔ kɔnɔw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Karamɔgɔ Isa Tarawele ni waati na, an b'a sɔrɔ ni k'a fo, ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen k'a di k'a dɔn k'a fɔ Yabayo jurufɔ kɔnɔ ale ma, k'a dɔn k'a fɔ Mali la yan bi kɛrɛnkɛrɛnnenya na Bamakɔ Fuseni Sangare, an b'a sɔrɔ ni k'a fo. Ne yɛrɛ dɔgɔkɛ an bɛ Aruna Sitanɛ, an b'a sɔrɔ k'a fo Mankaw fɛ yen, ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen k'a ta ka d'an ka jurufɔ kɔnɔ dɔ ma fɔ Koroko Vieux Kɔnɛ de ko don Viki, an b'a sɔrɔ ni k'a fɔ ko ne ko k'a ni ko. Nin ye Segu bulonnen Abulayi Sakɔ, Seguba Tarawele denkɛ, k'a dɔn k'a fɔ nin ye a ka nɔrɔbila kɛrɛnkɛrɛnnen ye. K'a dɔn k'a fɔ Segu bulonnen a ye nɔrɔbila kɛrɛnkɛrɛnnen min ni k'a kɛ Gawusu Kalo Berete lalabi, n'i y'a lamɛn misimisi caman bɛ a kɔnɔ. Nka yan'an ka tɛmɛ ni duman nin, an bɛ foli ta ka taa Kayikaw fɛ yen, Tabakoto, an badenkɛ bɛ yen, an sinjikɛ bɛ yen, an kanukɛ bɛ yen, Dawuda Sangare, ko ne ko k'a sira bɔ sɔgɔna Sangare kɛ, an b'a fo a barika kanu caman na, Bakari Sangare namara faama ye, an bɛ foli di a ma. Dawuda an b'a fo, ka foli di k'a dɔn k'a fɔ Numu Sisoko, Cɛkura Sisoko, n ye dankɔrɔba in sɔrɔ Ala ni ale sababu, k'a fɔ ka foli di Cɛkura Sisoko ale ma ni waati in na. An bɛ Kayi bɛɛ fo k'a fɔ aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma k'aw ni ko aw dansɔgɔ. Nin ye k'a dɔn k'a fɔ Segu bulonni ale ka nɔrɔ bila. N de sanɛ. Sabaw bɛ boli la k'u denninw to. Faamababugu zamana na de sabaw bɛ boli bɛ k'u denninw to. Mababugu zamana na sabaw bɛ boli la k'u denninw to. Siga tɛ kuma in na kɛ. Sabaw bɛ boli la k'u denninw to. Mababugu zamana na sabaw bɛ boli bɛ lalabi bɛ bɛ Gawusu denkɛ lalabi bɛ bɛ lalabi donna lala denkɛ lalabi bɛ bɛ. Segu bulon ni Gawusu Kalilu Berete lalabi tɛ so tuguni. Wolo de lalabi bɛ bɛ lalabi bɛ. Lala ni Habi denkɛ. Wolo de lalabi bɛ na. Kunyanakaw ka juif noir tɛ so tuguni. Gindo wolo de lalabi bɛ. Kalanden caman karamɔgɔkɛ Fuseni fakɛ de ko don. Zamana na sabaw bɛ boli bɛ k'u denninw to. O Gawusu Kalilu Berete lalabi tununna ne na. Lalabi bɛ na Kunyanakaw ka lalabi bɛ na. Balafara Fanta den ni dɔgɔnin na. Jimala y'a den y'i dɔgɔnin la kɔni Mahamadu Sangare. Lalabi bɛ na. Bakari Sangare namara faama kɔrɔkɛ n'a kanu kɛ kɔni ne ka sababu ɲuman tigi kɔni Mahamadu Sangare tɛ so tuguni. Lalabi bɛ na Sénégalien ka lalabi bɛ na. An tor'o kasi la o misi misi la. Ivoirien ka lalabi bɛ na. O ka kalanden kɔrɔ min tun bɛ yen ko Lasinɛ. Lasinɛ Kulubali kɔni. Lalabi bɛ na. O tununna anw na tuguni kɔni Madu Sangare ka Lasinɛ kɔni. Kabilenw ka lalabi bɛ na. An ma tila o kasi la fɔlɔ. Dunuya kɔnɔ lalabi bɛ na. Segu bulon n'an b'o misi misi kɔnɔ. Bababugu zamana na de ba. Sabaw bɛ boli la k'u denninw to. Kalabankaw ka Amadi Bagayɔgɔ ale ye fakɛ ɲuman ye Kalabankaw ka Burama Bagayɔgɔ kɔni o fana kɛra dɛbɛrɔ su ye bi tuguni kɔ ne ko n ko kutubu kabako n k'an bɛ nin ko in minɛ bolo jumɛn ma an bɛ nin ko in kɛ cogo sugu jumɛn na de magoɲamaw b'a la ka tunu ka taa fɛ Burama Bagayɔgɔ min tun ye farafinna kelen kelen bɛɛ lajɛlen deli ka dɔnni ta k'a d'u ma kɔni o Burama Bagayɔgɔ tununna ne la bi Amadi Bagayɔgɔ fakɛ kɔni o Amadi Bagayogo min n'a ye koba dɔ nana farafinna lɔnni ale kɔnɔ, ale de ko ko farafinna lɔnni k'a ka dan i yɛrɛkun ma k'o man di dɛ, ko fɔlɔfɔlɔ ko maakɔrɔba cira tun ye ko ka dɔnni di i k'a dɔn k'a fɔ denmisɛnw ma, fayida di farafinna yan a fɔlɔla Burama Bagayogo fɔlɔfɔlɔ fɔlɔ de la ka dɔnnibaa kumakan mɛn arajoso la ka kɔnɔdimi fura fɔ bɛɛ lajɛlen ye a t'a fɔ ko a ye n'a san dɛ ka dɔnnibaa mankan mɛn arajo la ka kunkolodimi fura fɔ i k'a dɔn k'a fɔ bunadamadenw ye a m'a fɔ ko a ye na kana wari bɔ a kana ta dɛ ka garijɛgɛ foni fura k'a fɔ bunadamadenw ye fɔɲɔ siraw sanfɛ a fɔlɔla Burama Bagayogo la kɔni Kalaban Burama kɔni o Burama Bagayogo in tununna ne la bi o Burama Bagayogo kɛra dɛbɛrɔ su ye bi tuguni ne badenmuso Burkinakaw fɛ yen princesse saya tɛ maa to Burama Bagayogo min min n'i k'a dɔn k'a fɔ a ye nkɔnifɔlaw ladiya nkɔnifɔla ka juru t'a la donsongɔni animateur ka juru t'a la ale ye fɔlɔfɔlɔ de ye fayida kɛnɛ sigi arajosow la Mali la yan kɔni Burama Bagayogo ka sugoyaw bilalen don ka ntɛnɛn don kɔnɔ nɛgɛ kanɲɛ 16 Kalabankɔrɔkaw fɛ yen a ka denbaya la kɔni ee Mali jigi yiri dɔ karila farafinna jigi yiri dɔ karila princesse saya b'a la ka ban magoɲamaw la Amadu Ture nimaw b'a la ka ban ka taa fɛ dɔɔni dɔɔni a fɔra ten ko diɲɛ laban bɛna se waati dɔ ma ko bunadamadenw minnu jigi da su kan siga tɛ kuma in na Burama Bagayogo min n'a y'a daji kɛ maa caman da kɔni ee Ala wa mababugu zamana na de lalabi bɛna ka denninw to Burama bi ne ka denninw to mababugu zamana na de kalanden caman karamɔgɔkɛ kɔni min tun ye banajugu kala ye min tun ye sirijugu tigɛbaa ye Burama Bagayogo min ni a sɔnna k'i da ka farafinna lɔnni in bila sanfɛ o Burama Bagayogo tununna bi adamaden ni ma bɛ na saya n'aw minɛ anw na kɔni bɛ mɛn mɔgɔ le b'i yɛrɛ lalabi bɛ mɛn Amadu Ture saya yɛrɛ bɛ sa don dɔ ɲɛnama larabi bɛ mɛn Burama Bagayogo min ni lebu ma t'i da la nka a ka sugoyaw bilalen don ka tɛnɛn don kɔnɔ ni Ala sɔnna a ma Kalabankɔrɔkaw fɛ yen a ka denbaya la kɔni Amadi Bagayogo an ka nin da Ala kan wolofa saya ka kunna kuma tɛ min tun ye dɔnnibaa ye walahi Kalaban Burama kɔnɔbara de tun ka bon dɔnni de tun b'a kɔnɔ hakili in tun ka bon nka dɔnni yɛrɛ fana tun ye hakili in yɛrɛ fana ee Mɔgɔ y'i dɔgɔyara, mɔgɔ y'i banna. Abulayi jigi Kucala. Abulayi Sako, mɔgɔ y'i bantɔ. U dennu don ala. I ka dɔn k'a fɔ nin tun ye an ka dankɔrɔba in Segu Bulonni, ale ka nɔrɔ bila kɛrɛnkɛrɛnnen ye bi wulada in na, ka donso den n'a ba kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɔ ɲɛnafin na, donsokɔni kanubaw ka o kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɔ ɲɛnafin na. Ka dɔn k'a fɔ an bɛ foli di an kanubaba dɔ ma bi ka bɔ yan fɔ Ngalamina, Abulayi Danbele. Ka dɔn k'a fɔ an b'a sɔrɔ ni k'a fɔ ka dɔn jɛmukan in ka d'a ye kosɛbɛ. Danbele kɛ a bɛ jɛmukan in lamɛn waati caman, nka Ala nana latigɛ ka dɔn k'a fɔ barow donna an ni ɲɔgɔn cɛ, nɛgɛjuru siraw yɛrɛ fana donna an ni ɲɔgɔn cɛ. Hali sisan an bɛ jɛmukan in na. A bɔra ni k'a fɛ ko dɔ kɛ Bakari Sangare namara faama ye, an b'a fɔ ko ne ko k'a ni ko k'a dansɔgɔ, a barika bonya na, ka dɔn k'a fɔ ko bonya yira. Amadu Ture, n bɛ segin a kan, Kalabankaw ka Burama Bagayogo, Burama Bagayogo min ni a tun bɛ fayidaw di, ka dɔn k'a fɔ an ka arajosow caman na Bamakɔkaw fɛ yen, an bɛ se k'a fɔ fayida de yira ale de la farafinna yan. O Burama Bagayogo bi dankɔrɔba in, Ala ka wele sera a ma, ka dɔn k'a fɔ Bamakɔkaw fɛ yen, a ka denbaya la Kalabankoro. Ka dɔn k'a fɔ an ye kunnafoniw sɔrɔ k'a fɔ ni Ala sɔnna a ma, ntɛnɛn nata, ntɛnɛn nata, sinikɛnɛ ntɛnɛn de ko don, nɛgɛ kaɲa 16 waati, o na kɛ dankɔrɔba in ka janaja koɲɛw ye a ka denbaya la Kalabankorokaw fɛ yen. An bɛ dugawu kɛ, Ala ka hinɛ a la, Ala ka dayɔrɔ suma. An bɛ foli ni tantu ni waleɲuman dɔn an b'a di kanuba ni lajɛbaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Amadu Ture, an bɛ jɛ ka sira di, ka dɔn k'a fɔ Bamala satigi, numu satigi, ka dɔn k'a fɔ ka bɔ Madina kun na. An bɛ nin kɛ k'an ka donsokɔrɔbaw, ka nin kɛ ka dɔn k'a fɔ an ka ŋanaminɛ ŋanakɔrɔw ni ka dɔn k'a fɔ olu baro ka olu lanisɔndiya. An munumunu salo kɔnɔnaw la, an bɛ taa Kɔnɔwarikaw fɛ, an ka M24 kulubali, an b'a fɔ ko ne ko k'a ni ko. Fuseni Sangare terikɛ Bakari Sangare namara faama, nin ye an tigi dɔ ye bi wulada in na. Nin ye Bamalakaw ka kisi kɔnɔ, Bamalakaw ka kunsi kɔnɔ, kɔnɔ min tɛna kɔnɔ min ɲɔgɔn bɔ bilen, kɔnɔ ni suya ni dɔnni a tununna. Ale tun bɛ manden ɲa fana. A ka jurusen min filɛ nin ye ko ntana, donso kamalen bɛ taa kun tun t'a kun na dɔn. Ale ka jurusen min filɛ nin ye ko ntana, ni dɔnba tun kɛrɛnkɛrɛnnen don ale bolo kɔni, Bamalakaw ka satigi kɔni, satigi dun Madina kun satigi. A denkɛ di ma tuma ni birisa a fa sugu kɛra mankan ye ale ka sababa fila bila juru la ka fa ko ɲɛfɔ ni ma caman ye ko ko sama ka so saba la ni bɛɛ kɛra su kelen a bɛ ka sama ni fa ma ko caman kɛra waso o ko ma ko dɔ ma ni jigi siri ni dɔn ye an tɛ ŋɔnɔ ko ko diɲɛ ye dunun ka mɛn solomani Namiri di kurusi di dala bi habala baro sumara. Anbɔ. Ah vraiment de dɔrɔn bi fana ko ma ka ban ye. Dansɔgɔ. Bamadala baro sumara. Masala mana duuru bɛɛ saya kɛra wasolo fɛlɛ mɔgɔ sugu fɔlɔ diya ye. Vraiment dɔ saya na bamadala suma kelen. Bamala satigi, saya bɛ ka ban magoɲɛmaw la kɔni. Juru wɔɔrɔ in bɛ min bolo nin ye su don. A dɔw bɛ kula ɲɛ mana bi vraiment bari minɛ den. Nka a b'a la bi ka ɲɛnamaw la tulonkɛ ni a ye. A b'a la bi ka magoɲɛmaw la tulonkɛ ni a ye. Malo dumuni sen ka tɔgɔ to ni ma sɔn tɔnɔ ma jɛro fana. Aa. Sabula ka kula ɲɛ mana bi kuma ni bɛɛ la. Amadu Ture, diɲɛ tɛ so ye. Nka diɲɛ yɛrɛ fana t'an to yɔrɔ ye. Abulayi Danbele a barika kɔnɔ. Ni jurusen ninnu bɛ fɔ waati min na, a b'a sɔrɔ magoɲɛmaw bɛ yen, kogilanmasaw tun bɛ dugukolo in kɔ kan. Walahi Abulayi Danbele, nin waati ni olu tun y'u kali fɛn min kan, o tun bɛ kɛ. Falikokaw ka saka tɛ so tuguni. Falikokaw ka luma kɔnɔ, kanubaden kɔnɔ, kanubaden kuma, Segukaw ka siramusa tunu. Kabako Mamadu Jakite tun bɛ Bugunikaw fɛ yan, Kɔdugukaw fɛ, Kɔdugukaw ka Madu b'a kɔnɔ. Nka ale bi kɔrɔ, ale tunun kɔrɔ. Ale denkɛ ko k'an ka ɲɛji cɛ, k'an ka hakiliw latigɛ. K'ale fakɛ nɔ transfert k'ale ma kɔnɔ, i b'o kɔrɔ dɔn? Lɔnni lɔnni tun b'ale fakɛ fɛ. Nkɛ fakɛ na ale wele ka na a kɛ kojugu ka fakɛ barika ɲini ka dugawu ɲini. Fakɛ n'a kɔnɔ lɔnni in bɛɛ lajɛlen sigande ka taa ale fan fɛ kɔni. Koninba Jakite, Bugunikaw fɛ yan kɔni, Badugu Mamere terikɛ Sabasi fulakɛ Koninba min n'a ye munumunu salow kɛ farafinna manden jamana ka dɔgɔ, n'a ma munumunu i k'a dɔn k'a fɔ jamana min kɔnɔ farafin lɔnni dan ye ka t'i bolo fila yama ni a ye, i k'a dɔn k'a fɔ arabu wulenw fɛ yen kɔni, Arabu Sawuditi kɔni, ka taa san 10 n'a kunkanfɛn kɛ yen. A ma fila a yɛrɛ kun ma dɛ, a taara mande dɔnni kɔrɔman yɛrɛ yɛrɛ labaara olu ye, ka segin ka na ko foyi t'i faso bɔ. Ko yanni fakɛ ka tunu ale la, k'ale ka ko kana dɔ ɲini fakɛ yɛrɛ fana barika fana la tuguni, ka ne sigi Bugunikaw fɛ yan, Kɔdugu sira la yen kɔni, Konimabugu la yen kɔni. Ee Ala, somakɛ min tɛnɛ ye ɲɛngoya ye, somakɛ min tɛnɛ ye mɔgɔ ma fɔ ye, cɛ bɛ somakɛ min fɛ ko la kɔni, o Koninba Jakite kɔni, ne bɛ ne ale de bi wulada in na. Ko ne ko k'a Jakite, ko banikɔnɔ cɛ gba saba ko k'a ne kɔ. Dɔgɔkɛ bɛ Kɔdugukaw fɛ, Bakari kɔni. Dɔgɔkɛ dɔ fana sigilen bɛ Bamakɔkaw fɛ yen kɔni, Burulayi Jakite, ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Buguni Burulayi kɔni. Ala, Amadu Ture, bi wulada in na an tɛ taa an munumunu Kɔdugu Maruba Sangba nɔ wa? Mɔgɔ man ca, mɔgɔw dɔgɔyara kɔni, ko dilan mansaw dɔgɔyara. Dɔnni min fɛ ka n da jɔ i la wulada in na k'i lajɛ, ni a y'a sɔrɔ i b'i cogo kɔrɔma na. Nkɛ dalu dɔ b'ale bolo, Amadu Ture, o bɛ kɛ i k'a dɔn k'a fɔ zirasun na kɔni. Nkɛ ko cɛ banna muso la, a ye ne Koninba ma ɲɔgɔn ye k'a gbannen bɛ bi korokoro, ko n t'a dɔn ko n b'a kɛ cogo min na. I ni Koninba ma ɲɔgɔn ye kɔni, n'o tɛ ngiliki bolo dalu b'ale fɛ, a bɛ kɛ ne nkami kunkolo ye. Nkɛ ka t'i jɔ zirasun na kɔni sɔgɔmada joona fɛ ka taa gbɛngbɛn, bilahi, o mana kɛ ne muso o muso tɔgɔ ye, bilahi, o bɛ segin ka na. O mana kɛ ne cɛ o cɛ tɔgɔ ye, walahi, o bɛ segin i ma kɔnɔ. Ko fa ye den tɛ fili, ko den min n'a fa barola, o ko y'a ye Koninba n'a fa barolen. Koninba i duman wa? Koninba Jakite, yala i duman wa? Sababu ɲuman tigi ye kɔni, komajugu tigi ye kɔni, kɔrɔtɛ duman tigi, dɔnnibaa min ka kuma man ca. Ne ma deli k'a fɔ ye ko n'i ye kuma somakɛ ye kuma caman na buruburu, bilahi, lɔnni t'a fɛ. N'o tɛ dɔnnibaa yɛrɛ yɛrɛ yɛrɛ, i bɛ taa ɲini a yɛrɛ kun na. Koninba Jakite min bɛ ɲini n'a yɛrɛ kun ye, i bɛ taa ɲininkali k'a yɛrɛ la. Ala ye lɔnni fila nɔgɔya ale ye, fo ka taa se lɔnni saba ma, ka nansara lɔnni nɔgɔya a ye, ka arabu lɔnni nɔgɔya a ye, ka tila ka bamananfin lɔnni in fana nɔgɔya a ye. Bi wulada in na, Bakari Sangare Namara Faama, ne b'a fɔ i ma n k'e ye général lɔnni kɔnɔ, général dɔ kɔnɔ. Ni yɔrɔ ne bɛ hakili jɛ Bugunikaw ka Bɔlɔkɔrɔ ba jɛnɛba den kɔnɔ, Bɔlɔkɔrɔkaw ka koma kɔni, sukɛw kala ni sumusow kala kɔnɔ. Siran tɛ somakɛ min na, somakɛ min ta y'a ni ye, Bɔlɔkɔrɔ Sedu kɔnɔ, ba jɛnɛba denkɛ, ale karamɔgɔkɛ de ko don, dugutigi fa de ko don, jigi tabaa de ko don, jigi n tana nɔ cɛ don. Sisan Mamiri dalen bɛ Badugukaw fɛ yen. Falikɔlɔma kɔnɔ tunun kɔrɔ, jinɛ kuma bɔra funankɛnin min ye waso, Mamiri kelen pe. A barika lon caman, a n'a ka kalanden Bugudalenkaw ka Fuseni Sangare, dugu tɛ matigi ye. A bɛ hakili sen kawulen sɛnɛ ta ma ji la donso ni girin ka donso. Sumaworo Kabayakaw fɛ yen kɔni, Buwa Jakite bɛ yen, Kabaya fiye dɔgɔkɛ, Kabayakaw fɛ yen kɔni. Ee kabako, e ma Nkunnakaw ka Segu Kulubali kɔni, Miyanka komatigi kɔni, aa batigi ni yiritigi. Lasini Jalo bɛ Bugunikaw fɛ yan, Ɲɛbalakaw fɛ yen, turabu tigi don. Nin tun ye Banbala Satigi ale ka nɔrɔbila ye bi wulada in na, k'an ka donsokɔrɔbaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɔ ɲɛnafin na. An bɛ foli ni tantu ni waleɲuman dɔn an b'a di mandenkaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Ee sanankurunin y'a ye jinɛ ko ni mɔgɔ ko tɛ kelen ye. An bɛ taa mande k'an to mande ni k'an kolonkolon ka don laginɛkaw fɛ yen bi kɔni. Nin ye samaya yaku mankan ye kɔni. Nin y'an donnen ye koromakɛ ka lu ma bi. Kɔntɔrɔnba tigi kɔni ani nangolon ka daga tigi. Turabuba tigi ni yiri tigi ye kɔni. Laginɛkaw fɛ yen danga kɔrɔ kɔni. Ne kanu kɛ nin furu kɛ. Koromakɛ. N tɛ kɔrɔbɔ. Jinɛ ko ni mɔgɔ ko tɛ kelen ye. Sanankurunin y'a ye siga t'a la. Walayi jinɛ bɔlen bɛ Numakan Dunbiya ye Laginɛkaw fɛ yen kɔni danga kɔrɔ. O ka boli dɔ bɛ yen diɲɛ kɔnɔ, Ala subahana y'o jinɛ bɔ ale kelen pe ye kɔnɛ. Boli in tɔgɔ ye de ko den kelen dɛmɛna. Abulayi Danbele, boli in yɛrɛ fana tɔgɔ de ye ko ɲɛngoya basila, ko kɔrɔtɛjugu basilan kɔnɛ. Basi min n'i y'a ta, i bɛ sanutigiya, i bɛ nafolotigiya kɔnɛ. Ee Ala, nangolon ka daga, Ala n'a dagaba jinɛ bɔ min ye kɔnɛ, Numakan Dunbiya kɔnɛ, ne y'a ye bolo bolo ka manden a bɛɛ lajɛlen de bɔra ale fɛ. Musonin Mori ka kalanden kɔnɛ, kɛnɛkaraba groupe ɲɛmaaba kɔnɛ, Numakan Dunbiya kɔnɛ, ka bɔ Laginɛkaw fɛ yen kɔnɛ. Yakuba Mariko, jinɛ bɔlen bɛ ne cɛ ye min ma sɔn jigi ka cɛ don kelen, Numakan Dunbiya kɔnɛ. Nin ye bankuran de mankan y'ale kɔ bi wulada in na kɔnɛ, samayakaw ka yaku bolo kɔnɛ. An bɛ foli d'a ma ka kɛnɛkaraba groupe cɛdenw kelen kelen bɛɛ lajɛlen fɔ. Kan bɛ Kuyemalekaw fɛ yen, Yakuba Mariko, bi wulada in na Kangabakaw fɛ yen, Kangaba vieux bɛ yen kɔnɛ, cɛjan tɔgɔjan kɔnɛ, jafɛrɛnba tigi ni nangolon ka daga tigi kɔnɛ, Abu Sitana b'a fɔ. Kɔntɔrɔn ma ɲininka. Sanasi balo bɛɛ ka dɔn k'a fɔ Laginɛkaw fɛ yen kɔnɔ. Kɔntɔrɔn ma ɲininka sukɛ don kala kɔnɔ. Nana jɔ tɛ ni donna birisa. Janfa basi tɛ kɔntɔrɔn. Janfa boli tɛ, ɲɛngoya boli tɛ, jɛnɛya boli yɛrɛ fana tɛ. N'ale bi fɛn damadɔ bɛ yen, i b'o tɛnɛ kɔni. I bɛ ɲɛngoya tɛnɛ, i bɛ nkalontigɛ tɛnɛ, i bɛ jɛnɛya tɛnɛ, i bɛ walimuso ye k'o haramu. I m'a kɛ turabudala ye, i tɛ juguso saraka turabu rɔ kɔni. Ee Ala, i mana kɛ donso duman ye, ni kɔntɔrɔn duman b'i fɛ, i tɛ se, ni kɔntɔrɔn duman t'i fɛ, i tɛ se ka sogo caman fa. Nka ni kɔntɔrɔn duman b'i fɛ, i tɔgɔ bɛ fɔ donsoya la kɔni. E ma Buguni ka ko Umaru Nɛgɛba Tarawele ko ma wa? Donso fidama kɔntɔrɔn bɔ. Tigi faga fida ye. Siga tɛ kuma in na ka tigi faga fura ye kɔntɔrɔn ye. Kɛlɛkɛbagalen fakɔli majulu ka bɔ. Kɔntɔrɔn bɔ. Ne nin yɔrɔnin fɔra, a bɛ hakili se dan dɔ ma Bugunikaw fɛ yan kɔnɛ, dan tɛ dan min kan kɔnɛ. Cɛbakɔrɔ min na siran fara tɛnɛ kan kɔnɛ, Cata den ni Segu den kɔnɛ. Ne ye kɔntɔrɔn fɔli ye bi wulada in na Bugunikaw ka Bakariba ni ye ta ye. Kɔntɔrɔn baro madiya ɲɛ. Ko ne ko k'a Sangare bari k'a sira bɔ so kɔnɔ kɔnɛ. Fakɔli ni su. Maa caman ye sumaya kanu, u tɛ se ka kɔntɔrɔn ta. I yɛrɛ fɔ la ko mɔgɔ k'i fɔ. A ma fɔ ye ko ngɔnɔ minilen ni kɔntɔrɔn tɛ kelen ye, barisabula kɔntɔrɔn tana ka ca kojugu. Nka n'i sera ka tana in bɛɛ ye k'a to yen, e bɛ k'i di a ye ma Bakariba ye Bugunikaw fɛ yan wa. Barisabula ne e y'a tana ye k'a to yen, i bɛ sanutigiya, i bɛ nafolotigiya. Amadu Ture, i bɛ mobilitigiya, i bɛ dutigiya kɔni. An ka kɔntɔrɔn bila o kɛnɛba denkɛ. Tigi lanbɛlɛ di lanbɛ tɛ bɛɛ la. Ayi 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 ayi. E ma ye, ne karamɔgɔkɛ de la k'a fɔ n ye kumaso in na balima sɛgɛ min k'i bɛ ɲinɛ kelen kɔ. Ko n'i ma ɲɛ baro kɛli kɔ, ko n ka denkɛnin danbemaw de yɔrɔ ɲini, ko denkɛnin danbema ye jɔn ye? A duman tigi man ca, dɔ ta ye kɔrɔ namalen di. Aa. Karamɔgɔkɛ wɛrɛ ko. Kɔntɔrɔn ko i ma kɛrɛkɛrɛ kɔlɔn k'i ba ni kan bɛ ni nɛgɛ tɛ kuma tugun Patrice kula juru ka ɲɛ n bolo. Kabako. Masa Musa Sumaworo n b'i fo salon ko Numukan Dunbiya a ye Bakari Sangare Namara Faama a ye invité a ka sanyɛlɛma la Dangakɔrɔkaw fɛ yen Laginɛ o don n ye manden fɛnkɔrɔ caman ɲɛ kɔnɛ o don bankuran tun bɛ yen o don npɔlɔn tun bɛ yen o don jɛmɛ yɛrɛ fana tun bɛ yen aa kabako Kaɲaba denkɛ i sabu bala tun bɛ kɛnɛ kan Samaya Yaku yɛrɛ fana tun bɛ kɛnɛ kan serewaw caman ka taa se i k'a dɔn k'a fɔ bankuranfɔlaw yɛrɛ fana caman ma o camanba tun b'a kɛnɛ kan don kɔnɛ a don manden kɔrɔman caman yirala Bakari Sangare Namara Faama la ye kɔnɛ a barika kɛnɛkaraba groupe maaw ye o don Namara Faama ye waati banna aa Sabanɛ Sinɛ Samakɛ bi wulada in na n ka foli y'i ta ye e dansɔgɔ an bɛ Bugunikaw ka Sidibe Burama Tiripani yɔrɔ den an b'a fɔ bi wulada in na ko ne ko k'a ne ka sumaden ni kɔkɔden Kɔlɔbɛ Kulubali magoɲa jiri Bugunikaw fɛ an b'a fɔ kɔnɔ aa jurufɔla bɛɛ tɛ kɔnɔdi ye kelen manakuntigi ni jula tɛ kelen di kurulamini ni sɛnɛ sa mɔgɔ tɛ kelen ye ayi n'o tɛ ne bɛ ni dɔsɔlu kɔ n'i kɛra kɛnkoma di ne bɛ ni somalu kɔ n'i kɛra yirilɔ mɛ ye gbalo le di soma bɛ tɛ ko dogɛlɛba ayi soma bɛ la muru tɛ dagbɛ na kɛɲɛba numaga o y'a fɔlɔ kinkin de ye k'i ya muru dagbɛ ni kabako sukɛ faga muru le ko jugu faga muru ko ye n bolo ɲagba faga muru ko ye n bolo fadenjugu kɛlɛ muru ko ye n bolo dansɔgɔ dana jatini dana biri sa kɔntɔrɔn wele tigi i ni su aa kabako ala koba nɛgɛ suma ale sirima man kɛnɛ bafin koba nɛgɛ suma ale saya n'a gbado ka kolon ka yogoba la ne fɔlɔ ye kinkinu ka madiya ɲɛ ko ɲan tɛ ɲɛ sɔrɔ tugun tabakɔrɔ ko ɲani nɛgɛ bɛɛ de kɔntɔrɔn wele jigi sumalen bolo kɔntɔrɔntigi ninnu mana fɔ bi wulada in na a bɛ hakili se furankɛnin dɔ ma kɔni fo Faransi kaw fɛ yen kɔni Jawo ye Kulubali kɔni samaya kabako kɔnɔ tɛ kasi la dana jɔ tɛ ne dana birisa tigi ye n bɛ saya jɛnɛ juru le la kɛnɛba ne ka lamini boli tarawele bɛ yen kɔntɔrɔn jugu tigi kɔni kɔntɔrɔn fin tigi kɔntɔrɔn bilenni tigi e bolo Faransi ni Marseille ni ɲɔgɔn cɛ e ma kɛnɛba numaga e bara tɔgɔ di yakule ma ka layɔrɔ di yaku ma ka siyɔrɔ di yaku ma ko n ka la ayi ko barika n fana ye fana le di n ye kodɔfɔla di n'o tɛ n ye tele min dɔn dabara la mɔgɔ bɛ se ya kɛtele mɔgɔ man siya siga t'o la kɛɲɛba numaga min ma kɛ dabara la maa ye min kɛra kɛwale maa ye min sɔnna jigi tali ma Bakari Sangare Namara Faama yɛrɛ fana bolo an bɛ foli ni tanto ni waleɲuman dɔn an b'a kɛrɛnkɛrɛn ka di Manden ni Wasolo donsow kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma somaw domaw wɛnbaw jinɛtigiw an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen di aw bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ aw ma k'aw ni ko aw dansɔgɔ jɛkabaara tun ye damu ye Aba Jakite ka taa se Amadu Ture ale ma Sanakurunin Yaya Réseau Mamilɔn ni Radio Arc-en-Ciel ka tigɛ di ɲɔgɔn ma hukumu kɔnɔna la nin waati na Bamakɔkaw fɛ yen Réseau Mamilɔn ɲɛmaaba Elhaji Bekayi Kɔnɛ ale tun bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ jigiya minɛn tun talen bɛ ni k'a sigi association jigiya bulon maaw olu kɔrɔ Cheikh Umaru Tenbeli a n'a ka cɛdenw nka yan'an ka bɔ baro kɔnɔ an b'a jira u la k'a fɔ association jigiya bulon maaw u ka festival belebeleba min ni a bɛ kɛ san o san san 2025 ta a k'a dɔn k'a fɔ a don sigira kɛrɛnkɛrɛnya na février kalo tile 20 21 ka taa kuncɛ 22 la Bamakɔkaw fɛ yen palais de la culture Amadou Hampâté Bâ la i k'a dɔn k'a fɔ o na kɛ festival dosongɔni tako 10nan ye ɲinan i k'a dɔn k'a fɔ san 2025 ta in kɔni ni Ala sɔnna ma u kɛlen bɛ ka wele bila donso den n'a ba kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma ka yira u la k'a fɔ Kalabankaw ka Burama Bagayogo k'a dɔn k'a fɔ Burama Bagayogo min ni a kɛra fayida dibaa fɔlɔ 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 ye k'a dɔn k'a fɔ Manden dugukolo in kɔ kan min ko ladɔnna k'a dɔn k'a fɔ Burama Bagayogo ale ye so to bi k'a dɔn k'a fɔ a ka suturaliw bilalen don ka ntɛnɛn nata ale kɔnɔ nɛgɛ kaɲɛ 16 waati a ka denbaya la Kalabankɔrɔkaw fɛ yen foli ni tanto ni waleɲuman dɔn an b'a di kanuba ni lɛdɛbaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma kuma la gasi tɛ ban ni a y'a sɔrɔ an donna maa min gasi la an bɛ hakɛto ɲini kɛ o tigi ye o k'an to kɔntɔrɔn ni sanɛ ye o k'an to mandemuru ye o k'an to k'a dɔn k'a fɔ dugudala jinɛw olu ye aw k'an bɛn sini dimanche ni Ala sɔnna ma nɛgɛ kaɲɛ 13 waati ni kumaso kelen in ale kɔnɔ yan aw ni ko aw dansɔgɔ ani ta ani bɛn. Ale dɔ kɔntɔrɔn ko dama man di n ye i ka dugawu kɛ yakule ye o duman ye kɔntɔrɔn de sabu ne ye kɔnɔ min ni n telenin tɛ n'i ma tele mɔgɔlu fɛ i bɛ kɔntɔrɔn kɛ ta fɛ de a b'i kɛ fure di den kelen pe kaɲaba numaga kɔntɔrɔn den saba ye kinkin de bolo i ma yigi yɔgɔ bilafakɔri ɲɛ bɛrɛ ɲɛ jamale ka n bɛ sawa ne bɛrɛ ɲɛna kunbarale dɔ ɲɛ ɲagari la. Nin ni gun tɔw tɛ kelen ye, nin ni gun tɔw man kan, wa nin ye dankun ye, kun ye, kun ye. Dan bɛ siri dankun na, ale tɛ sigi bɛɛ ye, bɛɛ tɛ se ka sigi. Buguni banikɔnɔ cɛ, fulakɛ faama Bakari Sangare, namara faama ko don ka dankun kɛnɛ sigi. Dankun kɛnɛ, a ye dan sɔgɔ ni ko arajo Arc-en-Ciel kunkan fɛ Bugunikaw fɛ nɔ 89.1. Dankun kɛnɛ, Bakari Sangare, namara faama, seko ani dɔnko kɛnɛ, fɛɛrɛ kɛnɛ, ɲɛnajɛ kɛnɛ, fɔli duman kɛnɛ, wa dansegow ka kɛnɛ. Dankun kɛnɛ, Bakari Sangare, namara faama, arajo Arc-en-Ciel kunkan fɛ 89.1. Nin ye dankɔrɔba kɛnɛ ye, kɛnɛ ye.